fa ne ka mere manga wa bia nte moli wala la re ikulo be na ne fa ne ko ma doro ne ngo awa be o awa te awa o bien ai na wa fenete ne taro ngo mo ba ga tu ngona ho ni sena ni moli wala kuma flaka mbolo be simare korate kono ko anga due batame sirare a we anga dugele ba foko saka mona hey na soro aware keleme ka fina kibe do anga du kono ni to yana ite bo bode sune wallahi billahi mbolo be sima nene eniga musu ate na soro ni ngwe chedo sama soro nye joli boala teme ka bonya goro ima follow me atete malata Hawa, e mun ko de ke tanto. ne mun ne ke E na ne soro na film flela, e ko man ne na ga biga film na mun ne ke la. Ya ne chaga sori. Ni mi ne jani burike. E che ga soro, o ma ne kamale ne ga soro. Ne to do ne. Hawa kuma chama ne komanda. E ba nyina mi ngore. E ne jeli te chekele ne. Ne ko ngi ka komanda. Sofia ne ta di. Nta di ni be mi ka ke nta di. Hawa ade ya soro mega mi fle na ba na evita fle. Hey, nte so ko ko. Nko nta bana kuma me ifene bita fle. Hawa, Sofia. kuma ni ja kuma chama ma be. E ba ose de ke be magane. Est-ce que kun lo be? Donc il be fe ngata ko so re ya. Ni be fe ngata ko so magana. E ba magane la. Donc e na magana. Ne mana ni yere ngane be tani. E ba magane la. Magana. Fatilo, ini mine ko re. Ko ran ta ba film ta, ba film. Wallahi bile ne tenta e fe wallahi. Ni mu so ita fe. E ne kele ya. E ne kele ya. Hawa, chela sigiro be ga dimido na billahi ala. Mo finya na. O ye fuwari be kuma handi. E be ta koyi. Sofia no le fi. E be ta. E ne tsaka je chekele na fa. E Sofia, ne ne ya yire. O e ne le sini no bozo kuna wallahi ate to fo e to ne la. E ne se ka konfara nyawo maka me sigi chekele muna. I be ta de. Ni e mu so e goro danga. Ni te ni flebe wuli ka bo. Tele ko konne o tambla nyogona o tsanga bla nyogona e c'était deminga duguta la Sofia i ba fokala ka sebino me comment ni nyate nya ntadi ni min kali o ke ntadi akira to boni bo se bara akira to komna ne sigire sano ne ba nga telefle Sofia be na ne comment so ne ko folo ko dale ma lo ko bla jentala est ce que o kan akira wala bile buzo abagete ko ibano ne sigire ne be telefle la hawa na na comment jentala bla jentala mo me wa film le awole na wole na bana ame soro ka bla kala hawa ko kata ke jion i se kalamantia fene la en ala chakerate ha ala ka chede me wala ne bodoro ni fina ala ka chede me ntadi Sofia i be se mi na oke awa e mo ete mo do ya dia en bo so ko mo le ne munike e bolo ne dale be sokona ne kulu tawla komandama bozo chene fele ne se ka komandi Sofia ma te se ga di iya komandama bozo wala ne se ka komandi ka komandi to godi ne no Sofia mana bla nyama wati e be fara Sofia kan ne la bla Sofia ma e boloke munene i musore ne de ne la gare ne se ka komandi ni ne mi ga bata e be ki yere fle mu go sugu de dingona ma e be jama o jama la mo maka jama re do e ma e be ga nyina ga foko wali furu chere ne a komandama so bozo ne se ga di awani ya komandama bozo ne se ga di sa komandama bozo ne se ga komandi komandama da bolo ashi ne se ga komandi na ukata komandama bozo ne se ga bozo atoy na ukata di hawa ene bwade wa be komande ne ta di tele ba fe billahi bozo tele ko waso tekele la fana kuma so ini muso tele ko waso kele na tele ba fe no komandi ta ka bozo atoy hey bozo bozo e ko ta femna ne bo boy na figi abete de ya bozo e ko ta femna ne bo adi muso ma na ti kono ala ka jibi kono i bolo kono ta kadanga akorota ne de ki bolo da neka be ta ko manya na sansa
I bolo d'an kɛ. Awa dɔn ne den. N'i ye den bozo. I bolo d'an kan. Bozo kana kuma ala kama n b'i deli a ka ɲi. Wallahi billahi e tɛ a bɛna ni kira cɛ mama de don. Awɔ mama de don dɛ. Ni min ni Hawa ja bozo ne b'o de kɛ I ka du kɔnɔ. Hali e yɛrɛ tɛ se ka ko bɔ ne ta la. Kuma tɛ I musonin ma. I bolo kana s'a ma bilen dɛ. E da kɛ n bɛ taa ko monter sisan ka da I kunna. Fagasa. E tɛ a wallahi billahi i b'a y'i ɲɛ la. Bozo ala kama. Ni I bolo ko wa ko ne muso kisɛya I b'a y'i ɲɛ la. Ni ne ta fanfɛla de don a ka ɲi tama. Ne b'a la deli don o don ala ka tiɲɛ de ma wallahi billahi. Déjà k'a y'a kɛ ne na ka tila k'a kɛ e la. Billahi don dɔ a b'a kɛ mama yɛrɛ la. An ka to tantɔ. Diɲɛ don o don ni mɛlɛkɛnin bɛ ka dimi dɔ de don ne la. Wallahi ni Awa ko ye ni ne ko ne bozo ma tɔɲɔ wallahi ala n ye nkalon tigɛ. Nin bɛɛ mama de nɔ ye. I filila de ya mɔgɔ min na t'i place minɛ la kɛ o de don ni ne bɛ kuma I b'i yɛlɛma dɔɔni I bɛ n face lajɛ mais ne yɛrɛ bɛna t'i place minɛ la bon sani n ka don n ko n b'a f'i ɲɛna I k'i ka minɛnw cɛ I ka taa aw ka so sabula I ni ne tɛ se ka jɛ cɛ kelen na an tɛ classe ma ye m'a faamu wa I ka di n ye dɔɔni o de kama n bɛ fɛ I k'i ka minɛnw cɛ I ka taa sani ne gafuru ka se sute I bɛ taga ka sɔrɔ I taga kuma ma se n ka muso mais n kun bɛ fɛ n k'o de f'i ye N ye ala mɛn min mɛn ni furu kanali tɛ ani adamadenya ladamu e ɲɔgɔnna tɛ se k'i jɔ kari kɔnɔ k'i bɛ manamanakan fɔ ne ma komi ne bɛ k'a fɔ I bɛ k'a kɛ manamanakan ye nka ni ne donna on verra